Mali cɛ muso ani denmisɛnnin n bɛna o kuma fɛ waati la waati mun n'a bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ sabula da kan sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 jatigɛwale mɔgɔw n'u dɛmɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u ye jatigɛwale baara kunta ka ɲɛsin an ka dugu caman ma o dugu mun n'a daminɛla Katila, Bamako, Mopti, Sevare, Kona, Gawo ani Kidal. A don a kɛra gɛlɛyaba ye jamana ma sabula da kan jatigɛwale mɔgɔw ka ɲaɲini kun ye ka jamana ɲɔngiri a don ala ni an ka finitigiw olu ka wulikajɔ u ka cɛsiriw u ka faso kanu ani an ka jamanadenw fana ka wulikajɔ an sera ka dankari u ka laɲini na mun tun ye ka jamana ɲɔngiri o laɲini o ma se ka sira sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la an ka cɛdenw n'an ka finitigiw ye ani jamanadenw olu ka wulikajɔ y'a to an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ caman na ka tila k'u bolola marafamɛnw u bolola minɛnw k'o caman minɛ o kɛra sababu ye mun y'a to u ka laɲini a ma se ka latigɛ sabula da kan u kun ma na ɲuman kama u kun nana jamana ɲɔngirili de kama hali bi an b'o o foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye k'a bila an ka finitigilakaw ye dan tɛ foli mun na k'u fo u ka faso kanu na k'u fo u ka faso jɔ la k'u fo u ka jamana lakanani la o tɛmɛnen kɔ an bɛ tasibila kɛ an ka finitigiw ani an ka jamanaden minnu ɲin tora nin bɔnɛ in na jatigɛwale hukumu kɔnɔna na nin sibiri don in na an bɛ ala deli ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya minnu joginna ka ala deli ala ka nɔgɔya k'u ye an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka ministre d'État ye n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye l'ale ni bɔnɛna mankan in fɛ ka ala deli ala ka dayɔrɔ sumaya ala ka fara silamɛ su kan général de corps d'armée Sadio Kamara bɛɛ b'a dɔn a ka faso kanu na a ka wulikajɔ la mɔgɔ min don a ye jamana kanu bi tɛ depuis an san 12 an bɛ ɲɔgɔn kan n b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ wulikajɔ kɛ jamana kanu b'a la ani jamana dɛmɛ b'a la o hukumu kɔnɔna a de y'a wulikajɔ caman kɛ mun b'a to an ka armée an ka finitigilakaw u kana se ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo min na mun b'a to an fana bɛ se ka an sago sɔrɔ k'an ka jamana lakana k'an ka jamana kisi ka tanga donc o ye fɛn ye an kan k'o tasibila ka ye k'a fɔ général corps d'armée Sadio Kamara a sara Mali ko de la a sara Mali lakanani ko de la n'o ma dɔ fara an ka wulikajɔ kan an ka jamana kanu kan an ka jamana kisili kan o man ka fɛn bɔ an ka faso kanu na o man ka fɛn bɔ an ka wulikajɔ la sabula da kan ale n'a ɲɔgɔnna caman minnu ye bunana jatigɛwale kɛlɛ kɔnɔna la n'an ma kɛlɛ se a dan na a bɛna fɔ k'an y'u janfa o de b'a to an b'a ɲini ninnu ka saya an b'a ɲini u ka kɛ dusu ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mun b'a to jatigɛwale mɔgɔw ka laɲini a bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ wulikajɔ caman bɛ sen na an filɛ yɔrɔ min na bi na k'a basigi la na gɛlɛya kun sera yɔrɔ o yɔrɔ ma an sera k'a bɛɛ gɛlɛya kunbɛn finitigiw bɛ ka taa yɔrɔ caman na minɛnw bɛ ka layɛlɛn mun b'a to lakana a bɛ sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ n bɛ fɛ ka welekan bila jamanadenw ma o ye an y'a fɔ cogo min na an ye sira ta sigin tɛ sira mun na sabula da kan n'an bɛ fɛ ka sini ɲɛsigi bila an denw ye an kɔrɔw ye an balimaw ye a tɛ ɲɛ f'an ka nin kɛlɛ kɛ nin kɛlɛ hɔrɔnya kɛlɛ don nin kɛlɛ an ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ don nin kɛlɛ mun b'a to an ka jamanadenw tɛ t'u yɛrɛ fili kɔgɔji la k'u bɛ taa u ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini o de y'a to ala ye nin k'anw garisɛgɛ ye an de bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na mun b'a to sini ma an ka jamanadenw fana bɛ se ka u disi gosi k'a fɔ k'u fɔra cɛbaw kɔ u fɔra musobaw kɔ
donc n b'a ɲini jamanadenw fɛ jatigɛ wale kɛlɛ mun don ani siran tɛ bɛn i bɛ siran de bɔ i dusukun na n b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka t'i ka baara la bɛɛ ka t'i haju la ni kana kɛ sababu ye ka maa si lasiran bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la finitigiw b'u ka kɛlɛ kɛ jamanatigiw b'u ka dɛmɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an b'a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ hali bi armée kelen de b'an bolo armée 2 t'an bolo o armée o de jamana jigi o armée o de bɛ jamanadenw lakana hali bi an k'u dɛmɛ u bɛ baara la u bɛ kɛlɛ la kɛlɛ mun a kuntala ka jan kɛlɛ mun gɛlɛya b'a kɔnɔ jatigɛ wale kɛlɛ don dɔw ka di don dɔw bɛ ji la don dɔw fana bɛ gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye o gɛlɛya mana cogo o cogo o man kan an saliya o man kan an siran sabula daga jatigɛ wale mɔgɔ laɲini ye min ye k'an na sɛgɛsɛgɛ don an hakili la k'a fɔ an bɛ malikura ko min na o malikura ko an tɛ se an ka bila n y'a fɔ cogo min na soit an bɛ k'an yɛrɛ ye ou an bɛ kɛ dɔ ka jɔn ye n'an tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ ka jɔn ye nin kɛlɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ n dalen b'a la dɔw ɲi bɛ to a la dɔw bɛ jogin mais ala n'ala sɔnna ma a bɛ laban an ta la a bɛ laban an ka yɛrɛma hɔrɔnya la a bɛ laban an ka sɔrɔ fɛn bɛ ka taa ye a bɛ laban an ka jamana yiriwa n bɛ fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila an dɛmɛbagaw ye ani minnu bɛ cɛsiri la jatigɛ wale kɛlɛ hukumu kɔnɔna la n'o ye force unifiée AES n'o ye Mali Niger ani Burkina ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an jɛɲɔgɔnw ye n'an b'a fɔ o ma ko partenaire stratégique n'o ye Russie nin y'a san caman ye an n'u bɛ jatigɛ wale kɛlɛ la u bɛ k'an dɛmɛ a baara la an bɛ foli bila o bɛɛ la hali bi ala k'an ka bɛnw sabati donc n bɛ foli kɛrɛn bila maliyɛn bɛɛ la hali bi an k'an cɛsiri mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati ka foli bila maliyɛn bɛɛ la Mali kɔnɔfɛ tilebin fɛ worodu yan fan fɛ Mali jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an ka tunganakɛw k'u bɛɛ fo ka wuli ka jɔ la n'u ka cɛsiri la n b'a to an ka jamana bɛɛ b'a sigi n bɛ foli bila ka tila ka bɔ kuma na n'o ye